El Bashir Cham a yirala k'a fɔ ko ale tununnen don kabini wagati jan, maa t'ale kibaruya kɔni kalama. Kibaruya minnu sera ma, olu y'a yirana k'a fɔ kabini mɛkalo tile 8 kɔnɔna la san 2025 kɔnɔna, ko min ye El Bashir Cham ye, ni ale ye funankɛnin ye min dɔnnen don réseaux sociaux sanfɛ ka sababu kɛ a ka hakilina fasa ye, wa min ye parti yɛlɛma ye, k'o membre dɔ kɔni don. Ko a yirala k'a fɔ ko nin don kofɔlɔ in na, n'o ye mɛkalo tile 8 ye, ko ale sigilen kɔni tun bɛ a terikɛ dɔ ka butigi da la Kati kɔkɔ. O hukumu kɔnɔna la, ko mobilitigi dɔw nana ka na kuma fɛ ani min k'a ta ka taa n'a ye. Kabini o wagati, kibaruyaw cɛrinna fan bɛɛ fɛ ko maa dɔw nana Camu ta ka taa n'a ye. Nka ko kabini o wagati fana bɔra la fo bi, min y'a somɔgɔw ye a n'a jɛɲɔgɔnw, ko olu ma kibaruya sɔrɔ a ka koɲa la. O de hukumu kɔnɔna la, kunun juin kalo tile 18 kɔnɔna la, a jɛɲɔgɔnw a n'a baarakɛɲɔgɔn dɔw bɔra min ka communiqué kɛ, min ka sɛbɛn kɛ, sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko olu dusuma kasilen don, olu ni tɔɔrɔlen don ka sababu kɛ min ye El Bashir Cham ye, ale ka tununi ko la. Ko kunu tun bɛ kɛ a tile 40 de ye, olu tɛ kibaruya kalama u balimakɛ in ka kunna, u balimakɛ in ka kow la. O de la k'olu bɛ welewele bila min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye, k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa El Bashir Cham bɛ se ka segin ka na a ka denbaya kɔrɔ cogoya min na. Ko sabula n'i ye Mali lajɛ, a yirala k'a fɔ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kan ka na lakana jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a n'a bololafɛnw. O hukumu de kɔnɔna la, olu minnu ye Camu jɛɲɔgɔn ye, ko olu kɔni ye nin sɛbɛn kɛ, sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye, u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Camu bɛ se ka segin ka na a ka denbaya la cogoya min na. Ko olu dusuma kasilen don, wa waleya min taara ka ɲɛsin El Bashir Cham ma, olu bɛ nin waleya in kɔn, wa olu bɛ fɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɛ teliya la walasa El Bashir Cham bɛ se ka na a ka denbaya la cogoya min na. Nin ye ale kɔni jɛɲɔgɔnw ka communiqué ye, n'u y'a bila bɔlɔlɔsiraw kɔni kan kunun juillet kalo tile 18 kɔnɔna la. Ayiwa, an b'a yirala k'a fɔ aw ye, Camu ale kibaruya dɔnnen tɛ, wa Camu ye sifinnaka ye min yɛrɛ kun jilajalen don kosɛbɛ dɛ jamana koɲɛw la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka na ni Camu ɲuman ye. Wa hali bi an bɛ to lamɛnni na, ni an ye kibaruya min sɔrɔ Camu ka koɲa la, an n'o da aw tulo kan don n'a nata.